Julde Diallo kelen do k'a ka rugby jɔnjɔn in minɛ i n'a fɔ sanubereni a y'o mun sɔrɔ rugby ɲɔgɔn danba dɔ senfɛ Bamako. Bon trophée nin sɔrɔla tirɛki tɛmɛnen na encore mun kɛra Bamako yan nɔ. Donc j'ai été élu meilleur joueur du tournoi. Ne yɛrɛ ka ko bɛɛ san ko bɛɛ rugby de. Rugbykɛla in ye farikolo ɲɛnajɛ in daminɛ nin y'a san 7 ye kabini n'o kɛra Julde ni rugby kɔni olu ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na bilen. N ye rugby dɔn 2016 wagati la grâce à monsieur Bonaventure Sangare. Donc dugu ma ale dɔgɔnin nana dɔgɔnin tun ekɔliso kɛ na un jour on tora baro la a y'a fɔ an na k'ale kɔrɔkɛ bɛ rugby kɛ donc o tɛ a parce que rugby tɛgɛ ma donc rugby ka di ne ye a ko ne ka na an ka taa n taara grand frère fɛ yen donc Bona ko n k'a sɔrɔ terrain na donc c'est comme ça n ye rugby daminɛ. Labɛnw sabatilen kɔ Julde Diallo ale bɛ USFAS terrain sira minɛ ka taa entraînement na. Entraînement dabɔra taa wulila Forobamugu la. Rugby kulu 7 de bɛ Bamako. USFAS y'olu dɔ ye. Mali finitigilakaw tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ tɔn in ale de ye jɔnjɔn yɛrɛ ta ka tɛmɛ rugby kulu bɛɛ lajɛlen kan Mali la. Mohamed Keita ale ye USFAS dege karamɔgɔ ye wa équipe nationale rugby kɛlankɔrɔ yɛrɛ fana don. Ale b'a ɲɛfɔ ko USFAS ɲɛmaw sababuya la rugby kɛlan dɔw taara Mali finitigilamaw cɛma. Mali pour l'instant c'est juste une passion. Mali rugby ye ni lakanu de ye. Hali an yɛrɛ min bɛ jouer équipe nationale fɛ an ka prime tɛ sɔrɔ nka an bɛ USFAS ɲɛmaw fo olu sababuya la rugby-kɛla dɔw bɛ ka taa sɔrdasiw fɛ u bɛ jamana dɛmɛ wa u bɛ taga ɲɛ fana ni rugby ye. Devenus militaires qui servent aujourd'hui au pays et en même temps qui jouent au rugby. Ni rugby-kɛla kɔrɔbalenw bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ denmisɛnninw minnu bɛ rugby kɛ olu ka koɲɛw ka gɛlɛn hali bi kosɛbɛ. École de rugby yɛrɛ bɛ ne bolo. A été reconnu par IRB, mais que faire? En tout cas, on devait m'ausser à me faire ça. On est des gens ni entraînement d'amener, ni entraînement bi. Il baisse euro flas, ou bien dimanche il y euro ça. Ni mon banana, sommes venus dans vidéo ta koto flas. Ne ga école de doere. Yo gain kama defu soro. Ne tra do école la ka warsara et defu soro. C'est ça qui débrouille école de rugby. Nga o gɛlɛyaw si tɛ denmisɛnninw bali k'u sen rugby ko la. Sori Ibrahim Jara ale ye sifin ye mun ye rugby kanu kosɛbɛ. Wulada fɛ a bɛ to ka n'a kɔrɔkɛw lajɛ yan rugby-kɛ la wa ale yɛrɛ ka laɲini bɛɛ la belebele o ye ka se ka kɛ rugby-kɛlan ye diɲɛ kɔnɔ. J'ai commencé le rugby à l'âge de 5 ans. Ne ye rugby daminɛ kabini n bɛ san 5 la a kɛra san 2010 wagati ala ni n bɛnkɛ sababuya ni a bɛ fɔ ale ma ko manju ne bɛ fɛ ka kɛ rugby matarafabaga ŋanaba de n ka se ka lakodɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ nanzara jamanaw kan fo ka taa se Asie jamanaw diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na Europe fo Asie n ɲɔgɔn kana ye rugby yɛrɛ la n ka kɛ a dɔnbaga ganaba ye donna nataw la o de ye n ka laɲini ye. C'est d'être le meilleur joueur du rugby dans les moments à venir. Wasa k'u galabu bɔ ɲɔgɔn na USFAS rugby-kɛlanw olu bɛ entraînement kɛ siɲɛ 3 dɔgɔkun kɔnɔ o kɛnɛw o tɛ fɔ abada Simeon Touraga kɔ ale mun bɛ bɔ fo Fiji jamana la hali ka sɔrɔ dunan don a bɛ rugby kɛ Mali équipe nationale fɛ wa rugby ye cogoya ye ale bolo wasa k'i dege fana bamanankan na. Duguma, that's what I've learned also from rugby. Duguma ale ye bamanankan kumakan dɔ ye n y'ale lakodɔn ala ni n jɛɲɔgɔn sababuya la n'i y'a mɛn ko duguma o kɔrɔ k'i kan k'i suulu ka jigin ne minnu bɛ équipe kelen na olu bɛ n dɛmɛ sɔn ka to ka faransɛkan ani bamanankan o faamu dɔɔni dɔɔni ne y'a mɛn dɔrɔn n b'u ɲininka u b'a ɲɛfɔ n ye a bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ. And it helps me to know about some Bambara as well. San 2010 ani san 2016 Mali équipe nationale kɛra farafinna ŋana ye rugby la. Julde Diallo ale jigi b'a kan k'a fɔ halisa k'u na se ka jɔnjɔn wɛrɛw fana ta. Rugby kɛra anw fan dɔ de san quoi. Donc nous on aimerait toujours voir évoluer dans le rugby quoi. Parce que n'est généralement sport de combat est jarane. Parce que auparavant Bronta, mais j'ai vu que c'est arrangé donc on a eu rugby d'amener. Et j'ai recommencé le rugby en 2000. Mali rugby championnat jɔlen no fɔlɔ. Wasa o ka se ka daminɛ rugby-kɛlanw olu bɛ wele kan bɔ ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ma a k'u dɛmɛ wasa ka ɲɛ sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. Boyna, Rigbina, Boyna.